Nyamariya dilen camancɛ fanga ɲamaw fɛ ko parti politique olu kɔni u bɛ se k'u ka baaraw u daminɛ kura ye a jara maliden caman ye i n'a fɔ Ɲajala Keyita an ka lamɛn. Ngolo fɛn ɲumanba de don parce que a bɛ parti permettre ka don jamana gestion na ɲaɲini man ɲi bon a b'a to bɛnbaliya bɛ na parti politique ni pouvoir cɛ n'i y'a lajɛ bi k'a fɔ ko sɔrɔdasiw de bɛ pouvoir la donc a ka ɲi k'a fɔ ko parti politique ni sɔrɔdasiw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin bɛ kɛ wagati min na politique mɔgɔ ma 11 olu bɛ kaso la. Mamadu Togola fɛ ni waleya mun kelen filɛ nin ye a na kɛ sababu ye ni maa ninnu olu ka se ka bila. An ka Mamadu Togola lamɛn. Politicien dɔw bɛ kaso la. Bon, du fait que suspension yɛrɛ wulila o bɛ se ka fiɲɛ bɔda don olu ma justice fan fɛ. Sabula justice bɛna fɔ mais finalement u condamné kun ye mun ye bilen puisque suspension a wulila. Hali n'i y'a sɔrɔ u minɛla yanni suspension cɛ mais suspension wulilen u bɛ se ka bila donc a bɛ fiɲɛ bɔda d'u ma donc o bɛ se ka kɛ donc a yɛrɛ bɛ se ka procédure tɔ accélérer justice fan fɛ. Dawuda Sangare n'ale ye kunnafondila ye n'ale bɛ kunnafondi gafe min tɔgɔ ko l'indépendant n'ale bɛ baara kɛ yen ale kɔni y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye nin wagati in na nin ko kɔni kɛra dɔwɛrɛ tɛ don n'a nataw la kalafiliw olu na dɔgɔda cɛmancɛ fanga ɲamaw olu fɛ. Dawuda Sangare a wule min filɛ an bɛ se k'a fɔ sisan est-ce que gouvernement tɛ na u ka date dɔw ta calendrier dɔ ta an bɛ se ka taa kalafili la cogo min na parce que kalafili ko a kuma fɔra i dun bɛ se ka taa kalafili la ni classe politique t'a la i bɛ se ka taa kalafili la ni acteur politique t'a la donc an ka taa kalafili la cogo di ni nin wula ka bɔ yen an bɛ se ka taa kalafili la. Fatumata Lelenta n'ale bɛ sifin jɛkulu dɔ la n'olu ka baara ɲɛsin n'o kunnafondi ma ale kɔni nisɔndiyalen don ka da kan ni waleya min kelen filɛ nin ye a na kɛ sababu ye ka na ni basigi jamana kɔnɔ an ka lamɛn. Bon a kɔni diyara n ye a bɛnna ma parce que an min ye fasoden ye politique ka ɲi ko bɛɛ la donc ne kɔni hakilina na a wulila a bɛna se ka ko lata ɲɛ tuguni donc ala ka fara an kan ala ka Mali dɛmɛ inshallah. Musa Mara n'ale ye premier ministre kɔrɔ ye ni parti yɛlɛma o ɲamaba don ale kɔni ye sɛbɛnni kɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ka cɛmancɛ fanga maaw kɔni ka u fo ka da ni waleya min kelen kan ka tila ka ɲini u fɛ ko politique mɔgɔ minnu n'olu bɛ kaso la ka da ni sɛbɛnfura min tun bɛ senna kan ko ka olu k'u labila. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.